أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. Allah me baga cema na musulman ala ka foli na ka hinne na ka barka bauma ala ma hayra kara nawe ala ka nawo deme ala ka nawo wasa ala ka nawo sutura ala ka nawo deme samiya dabna ju ya rabbi ala ka ke hayre ala ka sanji mandama fieni peran san peran min ba no fe ala ma ni islam dembe kishira fieni mashibama ya rabbi labango ni mala modira nawma ala ka ngadima ya kan sagoy silamaya dɛmɛ baga minnu bɛ ya rabbi ala ma n'u dɛmɛ na maa minnu ni b'a fɛ ka silamaya dɛmɛ sababu caman bɛ ala bolo ala m'u dɛmɛ na n'o sababu ye maa minnu bɛ ka silamaya dɛmɛ ala ma n'u dɛmɛ na ala ka laban ko ɲuman da n'aw ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim taslima. An ga wajib tɛmɛnen komi an bɛ taariku kɔnɔ fɛnw kɛra ka bɛn wagati minnu ma an b'o wagati de kɔnɔ silamɛya a nana ala kira ma a dira ma étape ni nin kɛra nin bɛna ni nin kɛra nin bɛna ni nin kɛra o bɛna wagati minnu na o k'olu de ma ko taariku a ɲininen n'an fɛ an k'o o walawala k'o faranfasiya fɔ aw ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم يا الأخوة. أمبالبو قرآن كنت كرا ودياتو مي أنجورا كالاس أوما silamɛya baara komi an bɛ taariku de kɔnɔ ala kɛra bɔra maga ka na madinɛ a y'a sɔrɔ minnu bɛ yen an da bɛ tɛna tila ka se olu dɔw ma minnu kun tɛ yen a nalen kɔ madinɛ n'olu kɛra bi kalan bɛna fɔlɔ o dɔ de la. o ye jumɛn ye? fardu siyami shahri ramadan wa zakatil fitr. sunkalo suni o fardera ala kira ka kasura a nana madinɛ ka san kelen kɛ san filanan de sunkalo suni fardera nana o tuma silamɛya dira ma a ye san 13 kɛ Makka a nana ni silamɛya ye a ye san 10 kɛ ka sɔrɔ faradaseli 5 o ma di san 10 tɛmɛnen kɔ faradaseli 5 nana di san 12nan kɔnɔ. san 13 a nana san 13nan na a nana madinɛ ka 14 kɛ 15 na sunkalo fardaya nana ma silamɛya nale san 15 na sunkalo fardaya nana ka zakatul fitri nati jaga fɛnɛ bɛna o kɔfɛ. لما نقل العرب أسماء الشهور عن اللغة القديمة سموها بالأزمنة التي هي فيها، فوافق رمضان أيام رمض الحر أي شدته، وقد نزل فرض صيام شهر رمضان بعدما صرفت القبلة في شعبان على رأس 18 شهرا من هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال عز وجل: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ما من عربو يكلو تغطى كايلما كابو كانغورولا وكا كانغورو كمتو منو فكالولا ويو kalo tɔgɔ yɛlɛma ka bɔ o la ka kalo tɔgɔ da wagatiw la
wakati minu ni kalo bina okono sungalo ta o bena funteni geliya wakati o bena ma funteni geliya wakati ye sungalo to da ko Ramadan sungalo fardaya wajigina ala kirama sallallahu alaihi wasallam ayatul kirana le Madina ay kalo tan seginge abeshseli kinyeshi kata Baitul Muqaddas wiye be yamaru di koron yele maka bo Baitul Muqaddas kanyeshi alkabama o kelenko de o kera sungalo mangono sungalo min daro kan sungalo fardaya nama ala kodi ako aw mu'minun daleme alala sungalo shunu yo fardaya awka komo ye kunye sundo fardaya mawka maminun ko na awnye adoron aw shuna ona ke sababu ye kan nidungo kadi ka bawula ka awsira Allah ta'ala ye san islam ya kana dine to minun ko nanye sundo kumbu bulo ka sunni islam ya ka shunta tiko kelenye odo ko so ala nanay sungalo wajibi yala ako faman shahida minkum shahra koni mami ye kalo ye aula falyasumu ikashu فأثبت الصيام على المقيم الصحيح ورخص فيه للمريض والمسافر سمر الشني وسبتنا ما من نيس لمنك كان بيدغلا ما voyager ite voyager la ibalu yara sumalo shunu wajibi ka awajibi ya sabatira noy wato benengo weso no yali ke banabagato yi ani tamade ni be tamasira fe ikimi ni sayina ibajuru sara chokorwa min shikorla nasika shun o ka balobo wala msokorwa min shikorla nasika shun o ka balobo ko di sumbagato mo ko ka sunakari no e fandawnye ka balobo yem lo ka shun noro ala yo no ya nati o yamna ma ashtala ala majira kabama قالت أما اشتكوه كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه موافقة لهم ولم يأمر أحدا من أصحابه بصيامه فلما قدم المدينة صامه وأمر صيامه فلما فرض رمضان كان رمضان هو الفريدة وترك عاشوراء فمن شاء صامه ومن شاء تركه ني حديثاي اما اشتري حديثاي ناتي اكو اشورا نو يه جومينه كالو تلتاندو جومينه كالو وتلتاندو كالو من سارا كنو نات ني من بداكا نوت لفلاي بي نو يسراري o jomine kalo tلتاندو قريشو كمبو سنكو تو جاهليه لا ala kala yara kungera abashu na fe koke ku benyonya o baraka ngasa ama sahaba kele shiya mara maga sahaba kele shiya mari o donna kuto maka kuka ashurashu kira kumbe maka wakati mi kureshu kumbe ashurashu jomine kile tando mbashu ayasuru be jahiliya kono silamiya nana kuto ala kira yare torabashu na fenga sama ya mabbi silamiya sahaba kele mai kashu tumami ni kira nana madine anna madina minga yashu ayashu ayi sahaba ya maru kashu mami ni sungalo fardaya nana sungalo ode kira fardaye ashura shuni no ye jomine kalo ke tan shuni ayo ye kotoy akoni mami naye mami nja ibashu naija ikatoy sungolo nana kabla onoro ngasa shuni baraji mimbala nikira yo fala islamu bashu kada odeka وكان يهود المدينة يصومونه ويعظمونه لأن الله أخا فيه لأن الله أنجى فيه موسى وقومه من الغرق وأغرق فرعون وقومه فصامه موسى شكرا لله وصامه رسول الله وأمر بصيامه قائلا نحن أحق بموسى منكم مدينة يهودية ما من نكراننا أني ما قولنا كان يهودية أسر مدينة ولد كوي ورتو يو دون دينة كوي يو ما مدينة كوننا دو إسلامية لا
asro yahudiya kumbe ashura don shu obe ashura don bonya kusure bari mana ya shu Allah ta'ala ya nabilla Musa kishi anaka mau kishi ka bojiro tolima Firauna nye domina akara ka be ashura doma ay Firauna tojiro ay anaka mo to ka be domima o be na ashura ma yaro Allah ta'ala domo do be abe ko baflake ko baflake me nin dofle ay mu'minun kishi ka bojiro tolima o kera here yoluye ay kafiru tojiro don o kera mashiba yoye otuma masamin bisaya ko baflake ler kelen ngono wakati kelen ngono minti kelen ngono segon kelen ngono o de Allah ta'ala islamu ko islamu ga ngada o Allah ta'ala ko ala de batu mamini nabila Musa ka maw kishira Musa ashura don shu ko ke barka dai Allah ta'ala atora sa ni ashura don sera ka Musa to aka nyina mayala sige nabila Musa sankeme ani samu wazo do shirshiye abora awolole na kumbe Firauna fe ashisele sambi sawama abora kata Madiyana nabila Shuaibu fe ay santani o farabi sawa ko sambi nani o santan da bantuma kira dirama kira dile anana ani Firauna ye sambi nani nge nyom fe ni binani farabi nani ga o kira sambi sekiye Firauna halakilengo o halaki donde bena nabila Musa ga ashura doma fait sambi nani saba o be sanke me ani samuga man nabila Musa o de soroshiye otma ay sambi nani ga be ashura shu jomene klitan ay sambi nani ga abe ashura shu tawreta be di Musa ma kuma asro Firauna halakira tawreta be di Musa ma asro sambi segi ma tawreta sur la kadam mamini nabila Musa yin shu barka da alai alakira fa ndane Madina alakira yahudiya ya fa kolu da ashura shuku badala nabila Musa kishika be adoma alakira ashura don shu ayi sabawu ya mariku ka shu akuma aku an silamo de kakani Musa ya katame yahudiya uka an silamo de kakani Musa bari Musa be siram minga noy alakil banjay an silamo go de ka au nta alakil banjaka annala kal jugodula alakira kuma ana aula bi Musa akwai da kakani Musa ya katame auka ويوم عاشوراء دون هو اليوم العاشر من المحرم جمنا كلوت لتان دون ويوي با سمولو فرديان ناليسا نكراي اكون واجولا موكو كمشون كتوم مكا انالي مدينة سانفلانا ni sumalo wajibiya nana ayi amaru de ni sumalo shoni ashura fardaya nale kunyo wajibiya uka obina na maminja ibashu na maminja ibatoi وركن الصيام شون يرتامش اسمسي جمعين شون سمسي شون سكلم منك ناكرا شون دفليدو نامك شون تشينيندو الامساك عن المفطرات ما كي صوم من فم ما لمي دمننا من جلا اكي صوم من كابو كلينجل بلا جلما وامرا وسانجلنا يا لك يا مر في هذه السنة نص وسانجلنا بزكاة الفطر كذا زكاة الفطر بو وذلك زكاة الفطر وفلا كرا سمو فرديرا كزكاة الفطر واجبية ناتي قبل أن تفرض الزكاة كون جغير من بين نفلولا تكون واجبية لين في الأموال نفلولا وكان يخطب رسول الله صلى الله عليه وسلم ألكرا أكيرا أكما خطبك لا قبل الفطر ككون سلم چنين دونيه بيومين ابي موله وبتاع مسلا ابي يله ابي خطبه كلويه ككون سلم چين دوني كليفلاي فيامر ابي يامر باخراجها نزكاه الفطر بواليه قبل ان يذهب الى المصلى سر مامي صابو كبو كتا سليرولا يكجا زكاه الفطر بوكا دي بغوما واقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراي سانتا أسجرا بالمدينة مدينة دوغنو 10 سنين أبي سانتانجي يضحي في كل عام سموسة أبي هيابو وكان يضحي على كرات ملا هيابو بكبشين سخجيفلا سمينين سخجيفلا من كلوليندو أقرانين مية جريما فلاي أملحين من جاليندو أحدهما سخجي كلي نابو فرا أبو غنياسر أن أمته كويا كم من دونغ الله هي أتما
kila kam manto ni ma lahiya soro ka faga kana joro mine ala kala kam lahiya bo ay santange be ga lahiya bo ni ya soro ka faga o kai ni ma soro kan no yima ya boye wal akharu sakato kale an nafsihi abo kandige ko ya ayratay wa alihi anaka soro mo fa yakul huwa ala kala ayrabe duminge wa ahlu anaka dungew minhuma la yaflaim bela bella yaflaim faga miye manton tay ani kelen min ya yɛrɛ ta ye a bɛ a yɛrɛ bɛ a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw bɛ dumuni k'o la wa yut'imul masakin a tɔw u b'o dilan k'o di miskinaw ma olu k'o dun nin kɛra sunkalo faridayara kira bɔlen Makka ka taa Madinɛ kalo 18 kalo 19 na sunkalo faridayara o san kelen o wagati kelen yɛrɛ kɔnɔ zakatul fitri fana fardaya nana bon nunu de ni yasa otuma ni ye sun lajɛ sunkalo fardayara cogo min zakatul fitri fardaya cogo min ani alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nɔgɔya min kɛ maa min n'i sigilen don i ka sun n'i bɛ taama i ka sun bila n'i seginna i k'a juru sara parce que hadisa dɔ bɛ yen alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko laysa min albirri asiyamu fi safar a ma kɛ alabato ye maa n'i bɛ taama sira fɛ ka sun a ko alabato tɛ ni hadisa dɔw nana maa minnu bɛ yen ruksa min nana olu ye minɛni kɛ n'o ye n'i bɛ taa voyage la i bɛ sun bila n'i nana ka sunkalo tɔ min sɔrɔ i b'o sun n'a banna wagati min tɛmɛn'i kan k'i to taamayɔrɔ la i b'o juru sara n'i bana min ni sun tɛ se ka taa i bɛ sun bila i bɛ dumuni kɛ n'i kɛnɛyara ka bɛn sunkalo tɔ kɔnɔ tɔ min tora i b'o sun maaw nɔfɛ ni sunkalo banna i ye wagati min kɛ ka sɔrɔ i bananen kun don i b'o juru sara o cogo kun don ala kɛra tun bɛ yamadu ni zakatul fitiri bɔli ye zakatul fitiri muru kelen kelen min bɛ bɔ n'o ye sawo ye ale bɛ kilo kelen ani garamu 800 a bɛ bɛn o de ma a bɛ bɛn o hakɛ ma n'i b'a fɛ ka ala ta tɔ kana to i fɛ fiyewu n'i ye kilo 2 san k'o k'a ye a banna a mure bɛ yen n'a y'i diya i bɛ mure ɲini k'o bila kira tun bɛ kutuba kɛ k'a fɔ mɔgɔw ye n'a y'i diya ni seli tɔ tora tile 2 ye i ka zakatul fitiri bɔ k'a di fantan ma n'a tɔ tora tile 1 ye i bɛ zakatul fitiri bɔ k'a di fantan ma nasa selincinin yɛrɛ sɔgɔmada a ɲininen don i fɛ i ka zakatul fitiri bɔ sani i ka taa seliyɔrɔ la parce que selincinin don a ɲininen silamɛ kɛfɛ ni dugu jɛra sani i mana seli fajiri seli ala ye min fɔ ni kira ye yamaru de n'a kɛli ye ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون من فورا كبر قال الله تعالى على بنيا يبقى الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد على ما هدانا اللهم اجعلنا لك من الشاكرين استغفرناك فاغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم الله اكبر الكبو الله اكبر الكبو الله اكبر الكبو كبيرا بيلا والحمد تنو لله الله تعالى كثيرا شايلا وسبحان الله سمع بالله تعالى بكرة صغما واصيلا ان ولفه ولا حول دبلت جوني ولا قوة فماتيلا الا بالله فناكرني الله تعالى العلي مسمي مسكرت لي العظيم مسبده الله اكبر الكبو الله اكبر الكبو لا اله الا الله ما ورثني الله تعالى الله اكبر الكبو ولله الحمد تنم علي على ما فنك هدانا ايا انكرني من كتا سلاميا ما كتا سلاميا بارك لما اللهم يا ما اجعلنا لك من الشاكرين بركه بغدويه استغفرناك an ye yafa ɲini fɛ faghfir lana ala ka yafa ma wa tub alayna ka tubu min amma innaka ya allah ta'ala anta tigi at-tawwab ere tubu min chama masai ar-rahim ere hina masai iben defo kabili kaso ibetama kata seri kereka ni tara ni seri te kan misiri kono
na daga kanama iben da fo don o de ka sunna nafila min ga ke o de yi dakono ye o de nyin nen di fe nafila seltima na sura be ke misir de kono sa misir be ke misir kono ninna ibe misir foli ara kan flaka na tike misir kono fiu ibake yoromi ibi sigi ni ka Allahu akbar ye iba fo fakata almamina ni almamina tumami abe soro ka tike o be seli jo ka sel ni mo ye ninde ye ninde nyinnendo ife ka Allah ta'ala bunya ka tanu ayi sungalo noya minge bari sungalo hine kalo de komi sungalo fardaya nana chuko minna o de folen flani mata benengo lahiya alaka sallallahu alaihi wasallam avec men lahiyabo aye santa minge madine selbawo selbaya so aye lahiyabo abelalla kan lahiya kunye lahiya flade saka jigi fla klolen fla girima saka jema iman kele abo bo mandon dola ni mando mi masaka soro ka faga iga no yima iga saka faga ye ala kala sanda minga nabe la yabin faga mandon dola foka ta nyewli wala la yamin mbora ala kala bulo fandon akam mandon fandon dola wo wasage kele abo bo ayre otuma esla me kemi nala sedima ala sekiye iga la yabo lahiya ko muso nani men fe mbake lahiya nani kira mo kede kira memminge lahiya fla kele e mandon tay kele aka de mayatay odu abe fatu domme aya soro afatura ka muso konon donta abulo o yani Allah ta'ala chay ala yudra ale an dola اسكالا قدومي يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين وقد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم اين ويمان تاع التقمه ناين ويمان تاع التقمه يورو كوفو مبيات دولا ويا على كراني على رچاي امبيا كني يدا فرو كان فيو اوي على كراچاي اكو اي كرافا اكو ما اوني مسو daga yiye minu furufembo itini mbole jomu mara anyo daga yiye ala rek yeminu ndi magani mawla ibinata demuso anyolu daga ye itere muso demuso anyolu daga ye ibenge demuso anyolu daga ye ibanjin ni bakorba demuso anyolu daga ye ani mumene muso ni na ya yere ni na yimanna ni no yoma saka muso furu anyolu daga ye kelin pede ka muso furu fate nyininga na polote wari te nyininga furu fentede muso ya yere di men ko webbe ala kira kelim pedronde ko khalisatan lako kalkade min duni lil mu'minina mu'minun toten nade kabri ya ayuha nabiyyu faradro utma aw doni mbagam num be nabe wajulu ke aw doni mbagam num be nabe kuma moye aya hakilito qur'ane be ala kira ne femenu nye aya hakilito lula ako ni mandon to tabonyo mo tekelenye على أو النكرة فرق بن يرجمه أكو النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم نوجما عندك كان مؤمن يلدي مؤمن ككوتيه كتب مؤمن يركا أقول لو ما فرو مصوم ويا مؤمن بالباي نيكا كورالا كراي نيبا سر موديه أمسومين بي نايا بلا والما تركاتو وتاري محرمي ما ناركما من ببولا لكرا كنغا صلى الله عليه وسلم واجل كراو ايا هاكلي تولا كو دو مومنو نغا ب قلب من غنو مانا مومنو ب مومن سلابه تو ب مولو من غنو ايو لو بلو مولو كونو ني كرا كا مولو تكليني المان بنا سوبم تما لا هي كلي نو سبي افغا imuso nani to wala be wasake igo la ya nani sebe mbe kelengele mbe la ya sangadama iyo ke ate ote musa wajibi konte kira e minke muso ko ndo mbaku aye sagafla amate noka
selba o selba abes la hiya fla de fa kele mantu ntai kele anaka mantu anaka demba ya tai tuma salamu tariku ka bara do yeni tuma minni sumalo farda nana kan sakatel fitri tukola nan ando na la hiya sunaya la ko fo awye jumanna no ke fa faridatu zakati jaga farda nana الزكاة جدا ركن من أركان الإسلام الخمس سلامية سما سندور من بي جدا يا دوي وقد فرضت في السنة الثانية من الحجرة جدا فردياننا سنغلو فرديات تمنينكو جدا فننا بن نسانكلين هجرة سانفلا وبن من يوم فنسا سنغلو كونا جدا نفلو جدا نناكفة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألكنا كوالا مكشن مجد راما بني الإسلام على 5 وإسلام يدو سمسندورك شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا سلام يا سمسندورك أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله وإسلام سمسندورك بشير أبا الله تعالى بشيريا محمد يا كتشيدي أفلانا ويسلي جولي أسبنا ويجغديلي النانينا ويسمول الشوني الدور النانية الكابة هيجيلي نمامي سراسرو كتوما ألا نانا يقول أقول وآتوا الزكاة أكجغدي وقال أقول وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم jaga fardiya kunga halsa ako islamu kan nafulu wula islamu demisamu amma korbaw a cewo amso ni ko ni horonye demisa ta jaga kola ako hake bu kan nafulu la mi hake doniye min be mine ka di fandan delli kelaw ma minum mini daranda na jaga ni ga duma ani fanda minum be di fanda ya bula maso sama del ni bu yorodo ikata duma ni jaga wajibiya fo nimbe suratu al-mi'raj la akoko gora inma as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn as-sabil faridatan min Allah wallahu 'alimun hakimun ako jaga kanga dijenuma fandam miskino mamanum blal majara barala amina baga ajete baga akola shili baga dobe ma hal wartu gudo ani mamanum du sukun dil dolado islamiyya la kafirudo o islamu wonna fabe unnaga ga warduma ani islam jon ko kan hore yanay ani mamanum ya juruta o ma ka ala kutakama ya juruta jurun sarade seru bolo abe dol mo ko juru saranaye ani jihad kala abe doluma ani tamadum noye tungarange munum be nutu fasola nu be tunga fe jaga be doluma ni farday kabo Allah ta'ala yoro Allah ta'ala de be fembe don wa na fem bla mina min ngono anu de kaka ni ya bokuna ta kundo wada kono wa qala alayhi salatu wassalam alakra ko almakshin majidrama aku addu zakata amwalikum aku mu'minu ayaka na bulu jagadi wa ijabu zakati علاج لإزالة مرض حب الدنيا عن القلب ومانع من طغيان الأغنياء أكو جغا واجبية ميسيكا لجه جغا واجبية راك أدرا كم منك بشيدو فرادو يكمو بنا من أدم الدين دسكونا ni jaga wajibiya ko je ka jiye kanun bana boyi du sukunna ni jaga bodro ba don ka fo jiye kanun boyi du sukunna anano kama hoto banango jaga wajibiya ko ala bolo ni na bolo tigi be jaga bo aka walla na bolo tigi ya be ya damindo adama denna jaga bo bo bale na bolo tigi ya be ya damindo adama denna jaga bo bo bale nana قرآن سورة فلو نو يقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والسورة أنه كنو ألقوا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. هذا ما دي إتاير كيادة تمشي فنا يا يت مامي أتسري مالا مامي بي كسر الدرة متاكم أبي مجي بي بارك بي نسمي جفا كمان سرقة جريا ناكا جفا جريا را تركوا فم بي أبو ببلا أتما أبي إتماندو مغولا سا أبي كودو مغولا أتما دي يادا بنا منياسي أما يادا إما منيو ساما ورتقيا دي يا ساما انتسري مالا بو أتما ala ka mesaba ma yada fe min be adama dembla yada la min ka tele abda ni dawlati ki denga yada abebe soro fe min be fabolo o de sawu ba ke tuma ni jaga be bo ibe warta ki majigi nay ka di fantama ka kuma ka duwa fo ka daka ni bo ke o bayira ka fo yada liyammi no labushile no alabolo ala yekshi ki tama ki bola ni ikam majigin baraka liye ala ka hera ka nawye ala ma kshira ka ta ka bo yadama wa ikhraju zakati yuhabbibu al-aghniya ila al-fuqara wal masakin fayazul anhum al-hiqd wal hasad was-sakht jagab wali aben nafolo tugu kanon do fandaw na nafolo tigi ni nafolo jaga di fandaw ma abi ko jia uye kele abi ko jia miskina uye fla ko ne min dale mi ka ni be warde mama ni atni mani te ni be mama yaro adama de rado be ni yu lajali yare be ga sabu ya ka do yada yota adama de rado na kuma arabu ye min fo mi ye ma bay mani te de mani ni yo obonya dron abe ya de kuna ma bajugo ma minna arabu ko ako idha ma akramta al-karima malaktahu ma ba ni yo obonya abe gitaye wa idha akramta al-la'ima nasamani ni yo obonya dron tamarrada be kana geleta mani ni yo bonya dron abe yada ma ba ni yo bonya dron be kita ma do be ni be heraka atiklama setalaw ika hera mi ni baka babu ka ba do juru saraye o yemma ba juwe ngasamani ni bo bonya obi do yade na politiku be jaga dele minga fandaw ma bo onige dula ku kanundu duskuna kon yali mimbe uduskuna kashina politiku ma wardi bo wuli ka boy abe hasidiya wuli ka boy dimin koro abo wuli ka boy nafolo mi almalu lfadil baraka sanwarla imma go nyana ka warto to idan amsaka wal insanu warto min to ni adama de yomne sara mu'attalan o be ke fellangulo ne abel de bang ke fellangulo yin utma فيجب صرف طائفة منه للفقير نفهم كراني أتك باركة أنينا بيفسا ما قلنا لك من دوبلالنتو دوتا ولا يكون دي فانداما لإصلاح شأنه إبادة ما دومي أبدي فاندان دوما دومي هالي كتابورو كنكلين سانكادون ولا ما كتانا يسوتو بلو إبا ديورو ميكو أتكيب نسوجيا سانغو نيه مولي بوركلين سوما دي ميما ينيو بوركلين سوما دي ميما nasro ni mate maminye mata tiene parce que obe maula ebe here kay ole ka rek miri ka jigi sokonna la ta amiri te jigola abito adun dafe dami na manga do fe ni fendira mami ni conscience bala adama denya be mamina hakli nyuwa me mamina miri nyuwa mamina ni here soro dron ba fe sokono mo ka bo here en kalama ala ma ankera may ni mami hera soro ika sokono mo bo kala ma alama fara luluka wa hala silama ke ka na fulu takadi
ma deselem ma ikan nafulo min ni ma ko te sama ika tlaka do tawla ko di ma deselem ma min a'zam ni'am al-islam islam ya kan nemo la bilbil de yoyi wodi jaga ya kan islam ya kan nema bilbil wa mahasini islam ya yoron mum bala ayoron mum bla bilbil do ye oye ma desele ka hayra ko ye alako khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum ako kirama ako islam ka nafulo min bubulo sadaqa bin ala ibu olu yɛrɛ de saniya n'a ye ni saraka minɛ na ka bɔ i kun saraka bɔli ka ɲi fo ka taa s'a dan na saraka wajibiyalen ye jaga ye n'a bɔra n'a filɛ saraka bɛ yen i bɛ minnu di o bɛɛ ye adamaden kisilan ye jaga n'i b'o bɔ wari bɛ kisi ka bɔ tiɲɛni ma parce que ala kɛra ko ten a ko hasinu amwalakum bi zakati a y'a ka nafolo don sinsan kɔnɔ ni jaga dili ye bɔn a ko a sadaka taqi masari aso saraka minnu bɛ saraka n'i y'a bɔ k'a bɛ adamaden kisi ka bɔ sacogo jugu ma kana jɔ saraka la saraka bɔ n'i bɛ saraka bɔ a bɛ nafolo ji di a bɛ garisɛgɛ saniya saraka bɔ dɔw o de b'a to dɔw b'a fɔ u denw ye minnu bɛ taa bitigidaw la minnu bɛ taa tabaliw la minnu bɛ voyager fa ɲumanw ni ba ɲumanw b'a fɔ o ma karisa i hakili to saraka la i b'o saraka min bɔ o b'i kisi ka bɔ tiɲɛniko caman ma mɔgɔ ni sarakaw bɛ yen n'i b'u bɔ n'i y'u bɔ k'o di maa minnu b'i ka wali nafolo suɲɛ na n'u ko k'u b'i ka nafolo suɲɛ Alahu taala b'a tigila maa lebu n'i ka saraka bɔli ye saraka bɔli b'o kɛ ni maa ko k'a b'i janfa ala bɛ taa i bɛ saraka min bɔ o bɛ don i ni janfanci cɛ hali n'a tigila maa ko k'a bɛna tiɲɛni k'i ko i bɛ maa sɔrɔ maa min b'i dɛmɛ i ka fɛn min bɛna tiɲɛ k'a bɔ nka ni e maa min tɛ saraka bɔ n'u y'a i janfa a fɛn senna i b'i sen n'i bolo don a tɛ segin ma abada bari i tɛ saraka bɔ o tuma an ka saraka bɔ jaga de ye sarakaw la belebele ye fɔlɔ yathbutu lil imami haqqul akhdhi min kulli malin sariyatigi n'o ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam a y'a sabati alimami minnu bɛ yen n'olu ye diinɛ ɲɛmɔgɔ alimami ɲɛnamaw ye diinɛ ɲɛmɔgɔ alimami ɲɛnamaw sariyatigi y'a sabati olu ye ni san yɛlɛmana maa minnu bɛ yen ni nafolo b'u bolo u ka taa nafolo kelen kelen bɛ jaga minɛ o minɛni sariya y'o sabati alimami ye i m'a ye sagaw jaga baw jaga misiw jaga ani ɲaamɛw jaga sariyatigiw y'a minɛ ni wajibiya ni alimami ka ciden sera i ka wɛrɛ la i k'a bɔ bi maa kelen si jɔlen tɛ ni maaw bɛnnen b'o kan k'o de ka kɛ bɛɛ ka alimami ye k'o ka jaga minɛ komi o tɛ yen maa minnu bɛ yen bi n'i ye bagantigi ye i yɛrɛ ka limaniya min b'i la ka ɲɛsin ala ma i bɛ jaga bɔ n'o de ye misitigi min bɛ jaga bɔ k'a jɛya parce que maa ti t'i ɲininka maa ti t'a dan n'o tɛ sariya de tun bɛ mɔgɔw wuli ka bila ka taa minnu bɛ baganko ɲɛdɔn hakɛ de b'u f'u ye ni bagan sera o ma dɔ de bɛ yir'u la ni bagan sera nin ma n'i ye nin ɲɔgɔn ye k'o minɛ o jaga ye o tigiw bɛ taa ka t'i ka wɛrɛ la k'e ɲininka misi bɛ y'i ta ye wa ne ko k'a bɛɛ ye n kelen da o b'a dan n'a ala ka hakɛ min b'a la o b'a fɔ ko nin ye ala ka hakɛ ye a tigilama yɛrɛ fana bɛ kari a b'a bɔ nka sa kabini ala kɛra yɛrɛ tile maaw sɔrɔla minnu ma sɔn ka jaga bɔ kira tun y'a ka mɔgɔw bila ka taa jaga minɛ dɔw fɛ o ni ma se ka kari k'a bɔ fiyewu a dɔ ye jumɛn ye a nana suratu tawbati kɔnɔ a ko wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atayhum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum muridun فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب صدق الله العظيم أقول موبه سلامة جمينون من الله تعالى كنا الله تعالى يقول سور نفلو الله نفلو يعلق بسمان ديادي كنا لا يسوق بسمان ديالا كون بس رغبو بجغبو ودنجي منغلاي ثم من لا يسوق بخيليا ناي ويكودو كاكي كودي مغاي
uga kodo fana ala yo ken nafiya ko blu dusukuna fakata sal qiyaba dum nafiya te wuli ka boy ni mai kodo ala ka dinema ni mai kodo allah ta'ala ka hakama ni mai kodo ala batuma nafiya blay dusukuna dusukun nafiya min note wuli ka boy we ladu min che fami ladu ta'ala nu ma ka nu yengalo min tige yala utikala ma ota don ube no min bubu ko ala ba don wa atigala mota do ko ube nyonye min ke ko ala ba do wa uta do ko Allah taala ko dugu do ni masaya wa ni we jem do ko fonna sabat do kumbe ko ta araba waden nasala kirama dunullah sallallahu alaihi wasallam ako kirama ako kira do kenye mala sunya do mam banaka jaga de ala minke ala ye dɔ fɔ a la nka sa sababu ye nin de ye a ko kira a ko duwawu kɛ n ye fantanya bɛɛ na ne ni muso fini kelen dɔrɔn de b'an bolo ne bɛna seli nɔfɛ n bɛ bɔ joona ka taa fini di muso ma muso bɛ seli ala kira k'a ma sallallahu alaihi wa sallam a ko karisa ni maa n'i bɛ fantanya kɔnɔ i bɛ ncini min sɔrɔ n'i b'o dun n'i bɛ ala bato ka da o kan a k'o da ka di maa la i ka caman sɔrɔ caman min b'a bari ala bato la a ko i m'a ye ne yɛrɛ n'a ye n diya ni n ko dugukolo kulu ka kɛ sanu ye ka taama nɔfɛ ka kɛ wari ye ka taama nɔfɛ bɛ kɛ nka sa ne t'o fɛ n b'a fɛ n ka don kelen balo sɔrɔ n ka dɛsɛ don kelen balo la n ka ala ka ɲuman don a ye ka barika da ala ye a ko b'a seginna ka na ko kira ka dugawu k'a ye o ko b'a seginna ka na siɲɛ sabanan na a ko ala kira ma a ko n bɛ n kali ni masa ye masa min y'i ci k'i kɛ n'o ɲuman ye ni alahu taala ye n sɔn wari la maa maa ka hakɛ mana kɛ wari na n'o bɛ di أقول الذي بعثك بالحق نبيا لئن رزقني الله مالا لأعطين كل ذي حق حقه من كلمة مسمي يشكرنا ويماي نا الله تعالى نفرض ما بكحك بوريدا ما كلمنا بكحك دي من فرارمي أتا ألا كلا دوم ما بيك ألا لا كفو إتو بارسناك أقول اللهم ارزق ثعلبة مالا ما شامان قد كرا يقولوا كرة درو أقول الله نياني نبي ثعلبة سونا نقول الله ay ala welay na fulu bo na cheka bagan chara masuryana min begara ka so jaga na le cibla la ka ta ko ta jaga na fe ci ala ka cire na ne ni lettre ko chega lettre kala e minga ko ni moni ni so de ngado ni so ko muso ko chega ta ko fa be singana kira yo to minum fa tara akira ka cire ndala ka ta jaga min olu bela kana se chairman du ko se ke tuma sera a ko lettre in kala nyen tunde ana tidi kala ye imina ni adama den sigara tuma la shinye kele bolo shinye fla wuli ka wati kala ma kana fe na tigi do mama ni ka kuma stobe fai na sigara kuma la shinye kele shinye fla kana sabana fai ikani yera toro ibe sabana min fai ni faliga kashikan daga ka koro ago chema ako ningo ni songo de wolmo ni songo koro so ko ta ko ninga hadin nan gerami ko den yira da tanai sai ce ka ta Qur'an aya diga na alaka la sallallahu alaihi wasallam kira ce kun bole yara mi goro ayi ce in ko kashi Qur'an aya nana Qur'an biji alaka la ma ba kalama ayi kuma nya fa alaka ya kuma sallallahu alaihi wasallam yara mo ko mana ka ciwo ni wari ke yi fe ni maw yi bonya ka sire wari ko so i basoro ma do be ito shoni fara ito bo tikla mabulo mo go shitila warti na ga rabba khaliya mo to mo ba so aka juwa wo bole me kabla do ka juwa hono amma ne chugo aka febbi digo ku o te siranya fiyo nindo qur'an aji gene ka chega jana madde yafo terga mimbe no mo go shitala wulla kana sigare ko karsa o kira ka chide na ni maya hadi ka bonya ma sika hal no bi ka duma san ko saka foye ublara kana ala ta min fere na fe mo so go duma way ka jana madde ya fara ko min be ibe min de adia holo o ya ta min ka bla awulla di jara kana ala kira sigara sallallahu alaihi wasallam ala kira ba ma ka sigina ka jara ko ala ko kale kana mane ay bugur ce ko shura alaikum ma kwale ta kira kira ko to fo alai kira sumayla mane anana sayyidina abubakar sigara sayyidina baro ko ce ibn ni ka jara dum ni kira yi genai mbe ako sigina intafe o sumayla mane sayyidina umar tle anano soray abida kuma ga minga sayyidina margo
kira bi gendo min be sidna bakari bi gendo min nebe ni yi soro ni yi soro ndala ko iga jaga iyoro mi shika che yoro be noti ka buila atara asara sidna usman ga wakati kono jaga ma minabulu ma jaga min naw awajibe do almamun ka ko mo blanga sa o almamun clement bi ni mawo be dawla kamina foni wartu yere kera mu'minin jelo nye mu'minin nyimo nye nubu ka jagabo nuba nyi ngalike ka sege ala ga hakem min balaka bo bara bo parce que ala ko wa anna allah alamul ghuyub masambe ko dugo lewundo comme dugo le mas o do mbaga masa masambo do ere ka do fedam bi bul ala ba be kalama kana jaga nyebuli ma do be ol be jaga nyebuli de ikana jaga nyebuli mi jaga nyebuli ni mo ma do ala ba do jaga wajibi ni ka femina dron abo. وكذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا كرقم كرا ولخليفان أني خليفة فلا بعده خليفة فلا من سيدنا بكر بن سيدنا عمر ألا كرتبنكو يأخذون الزكاة وكم تجا من الناس مولى ويوزعونها على المحتاجين نو يجا من بات لا فاندون نيونجه إلى أن فوض عثمان بن عفان رضي الله عنه في خلافته أداء الزكاة من الأموال الباطنة إلى ملاكها. فأنا سيدنا عثمان قال وقت ما ويوم غوبلا أخذ الفاء وقت منه وكجربي مفلو منهم دولمبه كودي ختام ربهما إلى أن هذا لا يسقط طلب الإمام أصلا ننتهي المام منك نين بي المام منك نين جعل نتابي وتما بواجبية المام منهم بي نجعل وقت السيرة أمبي كما لسه موما ألا يصوب نويا أبي واجبي المامونكا وكم ميكروتا أرجو يرتا كنا فلوتكو بويلة كافو ألا يجرا واجبي وكابو المامون ده ألا كدين ينعل بغاي ألا كدين جنين بغاي ولده كشي بغاي وتنا بغاي ولده كما لسه موما وكنيسي جلكي كنا توصل بس كان فهمي واجبي لمي كان نيما كالقيامة دي بيني نقالا tuma anyinni uka ka nyefo mawye han ni mama chuma rajota ika kuma be klekelente le flate ala se mawoma ni minyame no yere ke klogire kuma mame eka wajibi bi na kabui kana ibalo lendo sadin katase ni ndoima ika do masami balo ojole menni ka balo ya laiduta ite safiu kasoro garzega min sebeni mi togola dumuni min sebeni mi togola ite safiyo ko baddu ko ka fi ko dunko ba ala yo sangayata yeslame o tislame o sangayata leno ala bulu danfem bele jele otuma sango aw munum be ala doniya yorola aw munum be ala don yorola ala e ko bawke ayuye ala be ko bawke aboluye ulaka awye abe ko ba munum ge mawye ma munum kala abo dorla ay kari akatinya fo aka nyini mo fe ni mingo ko kam minga mi ako lata o tasrafe walida law alima anna baldatan la yu'adduna zakatahum talabahum biha wala koso ni almamunya donc afo dugula ma do be o te jagade sharia ba nyina fa ka jaga min ni nyinu bolo وسواد العظم من الأغنياء لا يؤدون الزكاة من تلقاء أنفسهم نيا لجي واتكي تشامن بي نفلو تكي تشامن بي وتابوا يرلوك أفوكا بجغة تقتادي فشدت حالة الفقراء كربا وحرجا وحنقوا على الأغنياء وامتدت إليهم أيديهم بالقتل والسرقة فنفلتوك bambaliya ka jagabu yarama muna na wolo kono fandaw ngalla hala gele yara fandaw ngalla hala corona fandaw nana nafulutugu kon yamne fo do yara bi tay den donye ku bu fa bari ko hake bu bulo ka bana ka di wal ma a me kar saka wari mba shien to ti shien bari ko hake bi bulo bana ka di lira nara al khayra kull al khayri في أن تجبي الحكومة الزكاة المفروضة وتنفقها
فيما يسلو شأن الفقراء من إيوائهم وإطعامهم وكسوتهم وعلاجهم وتعليمهم، بدلا من تركهم يعانون آلام الفاقة من جوع وعري ومرض وتشريد واعتناق للمبادئ الاشتراكية المتطرفة. أنياي هرب لجل من النبي ناصر ما من مثل هذا كوكما نوسرك جراميني جرام واجبي لدو كامل كادو فاندون كوني دلاسرافي وسيرو ولا دمنو فريابو وفراكلو ولا دونيالو ولا دونيا دين دونينا وكم سكاتو يتنرو فانتيا جليابي وبتكو ونene كمو فيرو بنا مرتين نيغون سلامو نيالا جي سلامو اي علاك الدين سانغو سلامين يمغو اي علاك الدين دمي اكا كما نسلام يمغو بكما ما كابنا على يدا واجولي كلا يبيكا واجولي كلا بتا منه نچيني من بامنو بيبو يكشنو ماي تمام نالك واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يثبتون لا تاتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. أقول نيا نيا قصة دي قصة بني سلوكاودو ala ye juma du ma ku ko bunya ko te juma don fe ko bari ala ye jiya da di machine tene tarata araba ala musa juma tle wore ka tle araba la ko ala ye yi lafiye bo sibiri don ko le be sibiri deta mami no fora ayo ba sta be sibiri ta na sibiri ta kuma aude yanyini ni ne kunya da auma nin masage fendi ma dama ke ni kan yinniye o chuo kadi bo ke fento kunga ngasa ni yere femi yini o dafali be kima wajibi kuma yeni yini nya haram ya auka na barake sibirdo bara fanshi o ludunga bara kunye usikilime dangane la be morning de ke sibirdo ku kunga morning ke afo ku wara morning do mi o don ni sibiri sera jege be boka ni daji sanfe ni ko kibe batke jege koro ibisi ki se no jege koro ka batke ngasa ni do mi de sibiri dimanche ni tanaw ni tarata ni arabo be jofri te kelenye ko na gwa ban sera ka udala shetane na do kala ko jege be to kan minke ko ela awma moyen soro lawa ay do kala ko kata dingese danga bakrefe na ay dingese abe dinge ni bajibla nyona ni abe balando ala abe yiri kurondo ko ge bala jitita ni sibiri do sera ni juma wula sera bina ka dinge daele sibiri do ni jega obora jega obe ga dinge dafa naga dinga fara sari nga to jego ka bo abina balamke jego se ka bo ble ubeto dinga kono o chero ke shinya kele mamina ni dimashi dugu jera ananda ka kurunye ay jofli minke jege ay aka kurun fa ka jege don no bla ka jego doni ka ta suguro ay war baso o dimashi o juma kumbe wara mbese o nyogon kuna ngodo yo fena taro nyogon se danga kerefe abida se wakati ma danga fam be kere dingai bo munu maseni yoro sorosa ul do den na ko ka so mbane me jegela on nyine ma anti to anga anyere ka laje do ko laje le wera bala
o nunu be kani ni fer mo boro ala fe ya jigam ne ni minga ko na ko boro ala dum de korto adama de mani be ala kuta ate koroti ma de ko so ni mama yi ala bolo kala kuta la nati u gashi ne fola ko yengalon dige ala te ma shille bu ikala kuta folola mo ko shi mamina ni du minnu be n'olu ma dingɛ sen yɔrɔ sɔrɔ olu gansan farala ɲɔgɔn kan ko sini sibiri ni dugu jɛra dɔrɔn an k'an ka kurun bila ji kan an k'an ka mɔni kɛ sibiri ninnu kɛlen bɛ ka bɔ ji dayɛlɛ jɛgɛw bɛ don o kɔrɔ ninnu na kurun bila ji kan yɛrɛ ka jɔ fili n'i ye jɔ fili i tɛ se k'a sama ala ni jɛgɛ caya fɛ u y'u ka kurun fa ka t'o feere fɛn ma bɔ a rɔ ka taa fa fɛn ma bɔ a rɔ ayiwa dugu sigilen bɛ dugu tilara saba ye dugu kelen ko n'an y'an makun karisaw ka baara in kan n'ala bɛna min kɛ don min a bɛna k'an n'u bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ ni alakutala b'a ka alakuta kan k'a kɛ ka n'i makun k'a bɛn a fɔ a ye n'o kɛra a dɔrɔn ni kisi ma nana ala b'i kisi n'i makun a kan ni ala bɛna yan ka taa jigin a b'a jigiya aw bɛɛ ka ɲɔgɔn fɛ o ye dugulamɔgɔw wele minnu bɛ mɔni kɛ ko karisa aw dun ka mɔni ko in a b'a dabila wa a t'a dabila wa ko ala tɛ fɛn bɔ nin na ko anw tɛ nin dabila koyi k'a t'a dabila ko o tuma an k'an ka dugu tila an ka kogo don an ni ɲɔgɔn cɛ o ye kogo don u ni ɲɔgɔn cɛ a kana s'an ma an tɛ s'aw ma minnu bɛ yen n'olu bɛ ala fɛ dimanche ntɛnɛ talata araba alamusa juma olu bɛ to ka mɔni kɛ o bɛ minnu sɔrɔ n'u bɛ to feere u b'u wasa don o la minnu bɛ yen n'olu ɲɛ bɔra nafolo fɛ ka ala bila sibiri dɔw bɛ taa mɔni kɛ ka fan bɛɛ kɛ nafolo ye musow kɛra sanu cayara fan bɛɛ fɛ sow dilara ka ɲa ni haramu ye fɛn min jɔ k'a se don dɔ la haramu yɛrɛ ka kɔlɔ welele min d'a kan cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yan a n'a den bɛ yen misi b'u bolo n'u ye misi biri fa bɛ to ka ni u mago bɛ nɔnɔ min na n'u y'o bɔ a la fa bɛ ji kɛ nɔnɔ la k'a feere den bɛ to k'a fɔ baba ko baba nɔnɔ ji kɛ nɔnɔ la a maɲi dɛ a bɛ tɛgɛ da den tulo kɔrɔ u tora o de la ka mɛn don dɔ la sanji ba nana ka na don u ka wɛrɛ yɛrɛ bɛɛ kan ka du bɛɛ cɛ ka taa misi min n'u tun b'o biri misi bɛɛ tora ji rɔ cɛkɔrɔba nan'i sigi sa a bɛ kasi la den nana a ko baba kana kasi bɔ yen k'i ye ji min kɛ nɔnɔ la k'o de farala ɲɔgɔn kan ka na baba ye ji min kɛ nɔnɔ la o de farala ɲɔgɔn kan ka na bɔ yen wa a b'o cogo de la tuma dugu tilara dugu fan kelen bɛ waajuli kɛ ko ninnu ka baara jugu dabila dɔw ko k'a bɛ mɔgɔw waaju min na maa minnu ala bɛ n'u halaki o ko anw ta ye وإذ قالت أمة منهم لم تعدون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون أو انتهت الدورة يقول ألك عبدون كافة أو ما مكن أي من فو أن يفو موي أكو كوكا من توي أنكو كاتوي نو بانا كاتوي ألا نفهم بوارو ألا نعبدون كافة أو ما مكن أنت يودي numbane donu la ala mun kɛ dugu bi jɛra ka sɔrɔ jɛgɛmɔnɔw ka parti bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ warabilen ye fajiri sera mankan ma bɔ ka na dugu jɛ 7 heures sera mankan ma bɔ kolonkalankan tɛ denmisɛn kasi kan tɛ foyi tɛ ko ɲɔgɔn tɛ kɛ dugu bɛɛ bɛ sunɔgɔ cogo o cogo ala tɛ dugu bɛɛ sunɔgɔ i b'a sɔrɔ nuguma dɔ bɛ wuli ka tobili kɛ o kolonkalankan na mɛ denmisɛn kasi kan na mɛ ayi ko ka o mɛnna ka na vitesse se u ye yɛlɛyɛlɛlan da kogo la k'a sɔrɔ dugu bɛɛ kɛra warabilen falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna ani su wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bisin bima kanu yafsukun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in mami n'an wajuri min ye o ma sɔn k'a mɛn u ɲɛna n'a kɔ minnu ye wajuri kɛ anw masa ye olu kisi lazara ma olu sɔrɔ maa minnu ye tɔɲɔni kɛ an y'o minɛ ni lazara juguman ye an k'u ma k'u ka kɛ warabilenw ye ka yɔrɔ janya no nin de kɛra o de kosɔn a bɛ wajibiya
silamɛya ɲɛmɔgɔw kan jaraw bɔli kira y'a to k'a bilasira min kan n'u seginn'o ma a bɛ ɲɛ o ka jɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'a minɛ o don baitul mali de tun bɛ a bɛ bila o kɔnɔ k'a tila a di baganw ni ɲɔgɔn cɛ ka danbolotigiw to yɛrɛ ŋaniya dɔrɔn bolo jɛgɛ bɔli la fa huwa ta'tilun laha wa ibtalun li hikmatiha n'o kɛra o kɔrɔ ye fo ka jɛgɛ ko dabila ye ka karisa i b'i yɛrɛ sago la ko n bɛ n yɛrɛ sago la cɛ kuma ala n ye jinni min bɔ o b'a bɔ o kun tɛ kira tile o tɛ o hakɛ min bɛ wajibi o de bɛ minɛ tuma filamu nin ye jɛgɛ wajibiya ani sunkalo wajibiya ala kira ka cogo min sallallahu alaihi wa sallam an filɛ ka dɔ de fɔ aw ye o la taariku kɔnɔ o tuma halisa taariku ka sira la n'ala ye komi lɛri sera n'ala ye don min yira an na an na dɔ fɔ aw ye n b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أنا كاترة وليرانا لما بنسبنا